ni dagabana so minnu jɔlen na ni ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Bi ye sibiri décembre kalo tile 21 san 2024 an minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkɔ bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɔnɔ. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ka sanga ni bi sibiri décembre kalo tile 21 ale kɔni bɛna taga fɛn min ye tour contrôle moderne ani bloc technique minnu bɛ kɛna kɛ aéroport international de Bamako kɔnɔna la Senukaw fɛ yen nɔ olu birigiden fɔlɔw kɔni da. Karim Keita ni o ye an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ denkɛ ye Ibrahim Boubacar Keita IBK a yirala ka fɔ ni wagati na ale kɔni kɛlen do ka Faransi kɔni journal dɔ bɛ ni a bɛ fɔ ma ko Reporters sans frontières RSAF olu maaw yɛrɛ kɔni wele kiiri tigilamaw ɲɛma ka da k'a yirala ka fɔ ko u ye galon dɔ da la min yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye fiyewu ka da k'a yirala ka fɔ ka sanga ni an ka jamana journaliste Birama Touré min tununa Bamako kabini san 2016 wagati olu kɔnɔna ni journal maaw de kɔni ye a yira ka fɔ ko o ni ko kɔnɔna an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ denkɛ Karim Keita ko a dɔn ko bɛ o la min yɛrɛ kɔni kuma fɔli ma bɛn a ma fiyewu o kama décembre kalo tile 17 tɛmɛlen a kɔni ye u wele kiiri tigilamaw kɔni ɲɛma min yɛrɛ kɔnɔna kiiri koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen do ka janvier kalo tile 20 nata kɔnɔ an b'a fɔ ala ka yelen da nin ko in kan. Kasangani an ka jamana ani Russie jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔnaw ye o de kama Fédération de la Russie ale kɔni ye dɛmɛ kɔni dɔ kɛ ka na an ka jamana kɔni yɔrɔ min kɔni bɛ tali kɛ tɔni engrais banani bɔɲanko la min dira an ka jamana officier du Niger kɔni ma dɛmɛdi min yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye office du Niger yɛrɛ kɔni président directeur général ni o ye Badara Aliou Traoré ye ale kɔni tun bɛ nɔ ni bɛna kɛ sababu ye walasa an ka jamana ka se ka sɔrɔbaw kɔni kɛ fɛn min malo sɛnɛ ko ta fanfɛla o fɛ. An bɛ taa seko ni dɔnko bina k'u kan ka kunnafoniyaw kuncɛ o yɔrɔ la bi an dusuma kasayalen no ka da kan Seydou Dambele ni bɛɛ ko ale ma duse min na a ye ɲɔgɔlɔnbɔ camanw kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna o la min na a ye ɲɔgɔlɔnbɔw yɛrɛ kɛ comédien Kanté nɔfɛ o ni an ka jamana comédien ba caman ni Agib Dambele ni bɛɛ ko ale ma Guima national o den fɛnɛ de do a yirala k'a fɔ kunungo juma nɛgɛ kanɲɛ 23 wagatiw la daba ma ka wele kɔni sera ale ma min na a ka suko koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ san a yɛrɛ kɔni bange dugu o la an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ duse kɔni na a y'an kɔ kiti mina ala ko nɔgɔya an ka jamana kɔni seko ni dɔnko bina k'u ka udusuma kasayalen do. Ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman la aw kan bɛ tɛnɛ ni ala ma basi kɛ ne ni aw la ala k'an si jɔ koma kɔnɔ ala ka dɔgɔkun furacɛ timɛ ko ɲuman di a ma.